sigilen yan an bɛ ka kuma foyi t'an na o jara masa in ye kosɛbɛ tolo ma caman b'i ka ko kɛ i bɛ ɲinɛ Ala kɔ kana ɲinɛ tolo o tɛntɛ wajulu ka tɛ dɛ nka nin ye réalitéw de ye kosɛbɛ nin ye réalité hadamadenya yɛrɛ la ko caman bɛ yen tolo maa bɛ girin na kosɛbɛ kana ɲinɛ dɛ a bila i kunkolo la tolo ne yɛrɛ bi i b'a dɔn san tɛmɛnen in na kosɛbɛ san 2022 tɛmɛnen tolo tiɲɛ yɛrɛ la ne ye an bɛɛ bɛ taa dɛ kosɛbɛ mais saya dɔw bɛ yen ne b'a mɛn kosɛbɛ a tolo a bi c'est à dire u b'a fɔ ko i hakili tɛ saya mun yɛrɛ la fiyewu o kibaruyaw de bɛ f'i ye surtout a bɔlɔlɔ sanfɛ Facebook sanfɛ i mana taa kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ dɔ ka saya ko kuma bɛ yen mais a kan ka maa bila ka i sabali kosɛbɛ koyi an bɛ masa in fo ka barikada a n'o ka kan tolo san kura an b'o kɔnɔna la kosɛbɛ tolo san kura in kɔni min jɔlen filɛ nin ye ayiwa Mali an bɛ dugawu de kɛ kosɛbɛ jamana in Ala ka halisa Ala ka hinɛ a la amin Ala ka ɲɛmɔgɔw Ala k'u hinɛ jamanadenw na kosɛbɛ parce que Mali kɔnɔ yan bi tolo baara tɛ maa si kɛ fɛn ye jamana in kɔnɔ cogo si la ayi o kɔni m'a fɔ maa kana baara kɛ dɛ maaw ka baara kɛ mais tolo maa min bɛ yen bi n'o bɛ bali ka kɛ fɛn ye o ye minnu bɛ to réseaux sociaux kan a réseaux sociaux bɛ ɲini ka kɛ i b'a fɔ ko a damana baarakɛyɔrɔ dɛ kosɛbɛ kɛ parce que tolo maa min bɛ yen bi suko ni dugusajɛ cɛ a bɛ kɛ bana ye i b'o dɔn wa comédien comédien n'i bɛ fɛ ka dɔ yɔrɔnin kelen i ka du sɔrɔ i ka mobili sɔrɔ i ka tɔgɔ sɔrɔ e ka kɛ comédien sisan Mali la yan ayiwa mais tiɲɛ don tolo kosɛbɛ walima i ka kɛ dɔnkilidala ye dɔnkilidala wɛrɛ tɛ dɛ ka kɛ diɲɛ dɔnkilidala ninnu minnu bɛ taa jarabiya don ka jarabiya bɔ ta hakili ka taama nɔfɛ kosɛbɛ ninnu damadɔ tolo ni kɔni taara nin sira kan kosɛbɛ a ka ca Ala fɛ e mago bɛ min na kosɛbɛ e b'a sɔrɔ wakandi bɛ fa awɔ yɔrɔnin kelen ayiwa mais i b'a ye an fɛ yan tolo maa de bɛ si kɛ baara la yan kosɛbɛ sɛbɛko o tɛ foyi sɔrɔ an fɛ yan mais kɛnɛkan ko don kosɛbɛ sɛbɛko o tɛ foyi sɔrɔ yan ne yɛrɛ ko n ko e ko a ko an tɛna si bila e ko a t'a si bila tolo y'a fɔ ne ni e n'a y'an fanga fara ɲɔgɔn kan n'a ye u yɛrɛ ɲuman freestyle n'a ye freestyle kelen ye sisan k'o fili fiɲɛ fɛ mɔgɔw tɛna ɲini k'an ye l'album des double Amadou lala mɔgɔw na ɲini k'an ye o ye cɛ bɔ a tɔgɔ di ORTM la ko joni yɛrɛ jo kalani wa jo kalani min bɛ to ka bitɔnkolo ni fɛnw ta ka t'i jɔ télé la ani cɛ in tɔgɔ ye di u y'u bɔ ɲɛ b'u la journal la kosɛbɛ a bɔ n'u ko ninnu san kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ ninnu kɔni ka Ala ka da dɔ yɛlɛla ninnu kosɛbɛ kɛ u y'u to dɔ tun bɛ yen o ye balontanna ye u y'u to balontan na ka taa i yɛrɛ sɔrɔ yɛlɛko la o y'i to yɛlɛko la tolo ko jaja ko yɛlɛko ka fisa ni balontan ye ale tun m'a faamu sugu jara ale bolo dɔ in min fana bɛ radio so ta ka yaala kan kosɛbɛ tolo ale fana ka sugu jara sabu Ala ye fataw k'a yɛrɛ ye bon c'est comme ça tolo bɛɛ n'i ka sababu sɔrɔ cogo de nin t'a yira k'a fɔ ko an bɛ k'a fɔ ko u ka baaraw man ɲi tolo bɛɛ n'i ka sababu sɔrɔ cogo de maa mana kɛ cogo cogo i bɛ min na n'i y'a ta ni sɛbɛ mais n'i ye ninnu kelen-kelenna fɛn fɛn lajɛ tolo i b'a sɔrɔ u bɛ ka min kɛ a ka d'u ni ye a ka d'u ni ye n y'o de fɔ n ko n'a ka d'i ye dɔrɔn i bɛ nɔ bɔ a la voilà donc u b'a kɛ a ka d'u ni kun ye donc a kɛtɔ tɛ foyi kɛ u la u tɛ maloya la foyi kosɛbɛ donc
u b'u to la ala bɛ hɛrɛ mugu jigin u kan tolo o de la ngima n'i ye nin fɔ caman fana bɛ taa tugu ninnu nɔfɛ k'u bɛ t'u ladege k'u bɛ taa yɛlɛ ko ni fɛnw ye bon a tɛ ɲɛ ten dɛ i b'a ɲɛɲini fɛn min don a bɛ diya i ye de i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la tolo sɛbɛ u ka ba don sɛbɛkɛlaw fana na parce que jamana in kɔnɔ yan sɛbɛkɛla caman bɛ yen koyi sɛbɛkɛla caman de bɛ yen u ka se ka ba don olu fana na ko in bɛɛ kana kɛ tulonkɛ tɛ sɛbɛ sa sɛbɛ yɛrɛ kana tulonkɛ sa o don ayiwa tolo bi ye tarata ye ayiwa an kɔni sigira kɛnɛ kan gafew ma bɔ kosɛbɛ gafe fila hakili la o de b'an bolo yan an t'a lajɛ an ka don o kɔnɔna la n'an sera ka min lakale an n'o lakale ka tɛmɛ kosɛbɛ i y'a fɔ cogoya min na gafe fila min n'o b'an bolo bi faso ka gafeba n'o ye lesɔri ye ale bɛ yen nɔ a ka dakuruɲɛ dɔ la sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Asimu Goyita ko sankura okumu kɔnɔna la da donna min ye finitigi 49 Ivoirien ka finitigi 49 min ni o bɛ jamana in kɔnɔna la ko da donna o kow la wa o kɔnɔna falen in fana la a ye san yɛlɛma hakilina a ye foli kɛ maaw ye tolo lesɔri ye nin kuma fɔ nin ye laada de ye an ka jamana kɔnɔ yan ayiwa san kɔni mana yɛlɛma ka ban min ye jamana kuntigi ye ale bɛ sankura foli kɛ jamanadenw na u ko min ma ko vœux du nouvel an min ye colonel Asimi Goyita ayiwa ko a ye malidenw fo kosɛbɛ u ka jija an'u ka wulikajɔ la ko sabu ko jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen sera ka i jɔ i sen fila kan tolo hali n'a sɔrɔla ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna la jamana kuntigi ye jamanadenw caman de fo o la ko Mali ayiwa san 2022 min tɛmɛna sisan colonel Asimi Goyita y'a yira k'a fɔ ko baaraw caman de tara jamana kɔnɔna la nka o senfɛ tolo i b'a ye Mali ye gɛlɛya camanba de sɔrɔ n'i y'a lajɛ min ye bana min ni o ye COVID-19 ye yɔrɔ ale ye dadigi caman de kɛ an ka sɔrɔw la n'i y'a lajɛ min bɛ tali fana kɛ tolo min ye an b'o la an bɛ tɔn min kɔnɔna la farafinna tilebiyan fan fɛ tɔn fila min ni o ye UEMOA ni CEDEAO ye yɔrɔ olu ye ɲangi bin Mali kan san 2022 tɛmɛnen tolo o kɛra ɲangi belebeleba ye min n'a ye malidenw tɔɔrɔ kosɛbɛ sɔrɔko nasiraw la a ye sɔrɔw nagasi o y'a sɔrɔ coronavirus fana o y'a ta kɛ an na tolo coronavirus ma tila CEDEAO ni UEMOA fana nana ɲangi bin an kan colonel Asimi Goyita ko jamanadenw tiɲɛna k'u bɛ fo dɛ ko malidenw bɛ fo sabu k'u ye u muɲuna u sabalila o de la tolo ni hakili b'a la janvier kalo san 2022 a donni kama CEDEAO ni UEMOA ye ɲangi min da Mali kan malidenw ko tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ se k'an sigi k'an ka jamana kuntigiw fana lajɛ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw bolo k'u kɛ i n'a fɔ ko bolokɔnɔfɛn o de la malidenw caman de bɔra a donni kama jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ wele bila jamanadenw ma ko an tɛ fara ɲɔgɔn kan wa an ka yɛrɛ diɲɛmaa la anw de ye kelen ye anw de bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ anw de kɔnɔ kelen filen kelen kɔnɔ kelenw ye tolo o bɛnna janvier kalo tile 14 ma o don yɛrɛ jamana kuntigi y'o ta k'o kɛrɛnkɛrɛn tolo ko k'o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko ka se ka o ɲɛnamaya Mali kɔnɔ yan o ko min ma ko journée nationale de la souveraineté retrouvée ko hakili jigin ka k'a la sabu jamanadenw ye wulikajɔ min kɛ a donni kama tolo nin don a tɛ se ka ye ka to ten dɛ sabu maliden hakɛ min bɔra a don Bamako y'a dɔrɔn tɛ dɛ ni kun taara Mali fan o fan bɛɛ de bɔra k'an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw an b'u kɔ o de la jamana kuntigi colonel Asimi Goyita ko malidenw a b'u fo nin yɔrɔ la dɛ ko nka a bɛ min fana fɔ fɛn saba bɛ yen fɛnba saba bɛ yen Mali a tolo n'i ma o bonya Mali n'i tɛ fiyewu fɛn saba ye mun ye i ka Mali bonya ka to a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔna la Mali ko ni maa bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i tɛ se ka don Mali ni olu ni ɲɔgɔn cɛ wa min ye Mali lakana ko ye tolo n'a fɔra k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw olu bɛ wulikajɔ la ka lakana sabati ani jamanadenw ka nafa bɛ fɛn o fɛn na colonel Asimi Goyita ko a ka sankura foli kɔnɔna la ko a bɛ nin fɛn saba ayiwa nin de bɛ bila ɲɛma dɛ ni maa ko e bɛ kangama Mali ni nin cɛ i bɛ Mali jɔlen sɔrɔ i ɲɛ o jɛlen don lesɔri ka kuma la jamana kuntigi a ko taaboloba fila fana bɛ yen nɔ tolo min ni jamana ɲɛmɔgɔw y'o ta ka baara kɛ n'o ye san 2022 tɛmɛnen fɔlɔ ye mun ye tolo jamana lakanani
yɔrɔ bɛɛ y'o ye ye ko fɔ ko ye ye ko fɔ ko bɔn min ye finitigiw ye tolo olu bɛ ka jamana in lakana u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen la kosɛbɛ taabolo filanan ye mun ye tolo o ye yuruku kɛlɛli ani yɛlɛmaniba minnu bolo dalen don jamana kɔnɔ n'o ye réforme politique et institutionnelle ye colonel Assimi Goïta ko baara fanba a kɛra ninnu de siratigɛ la ko jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ ayiwa baara minnu ni olu ɲɛsinnen don nin baara fila in ma a tɛna fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ɲinɛnen don ko tɔw kɔ dɛ sabu u y'a ye gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ ni gɛlɛya ninnu ayiwa gɛlɛyaw de don minnu ni jamana ɲɛmɔgɔw b'a dɔn wa u bɛ ka fura ɲini a la nka min ka gɛlɛ a la tolo o ye jamana lakanani ani yɛlɛmaniw ka se ka boloda ayiwa maaw ka se k'u ta yɔrɔw dɔn ni jamanakuntigi ka sankura foli de tolo an y'a mɔ ka kɛ kuma bakurunba damadɔ de ye ani bɔra ka min fɔ sisan n'o ye ale lesɔri kelen ka kuma la tolo min ye Kodiwarikaw ka finitigi ko in ye tolo a kuma bi yan dɛ nka yanni n ka n da don a la min ye lesɔri kelen ka kuma la politikima fila bi yan olu kumanin bɛ Musa Mara ni Muntaka Tall olu y'u hakilila di u hakililaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la u bɛ ɲɔgɔn jɛ yɔrɔ dɔ la n'i ye jateminɛ kɛ tolo ni politikima fila in n'o ye Maître Muntaka Tall ani Musa Mara a bɛɛ lajɛlen ye politiki tɔn ɲɛmaa ye Musa Mara y'a jira k'a fɔ ko san 2022 tolo ko a gɛlɛyara dɛ gɛlɛyara kosɛbɛ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de ma nka tolo an bɔra ka min fana fɔ n'o ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO yɔrɔ ale ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ale ye ɲangi bin u kan o ɲangi ma dan jamana ɲɛmɔgɔw ma a ye gɛlɛya se jamanaden caman ma Musa Mara y'a jira k'a fɔ malidenw u bɛ fɔ o wulikajɔ in a n'o muɲu in na kosɛbɛ Musa Mara y'a jira k'a fɔ ko o kɔfɛ min ye chronogramme ko ye tolo chronogramme min n'o ye furanjɛla fanga kɛmɛ ka sira min ta ka se ka kalataw labɛn Musa Mara y'a jira k'a fɔ organique unique de gestion des élections ni ale de ye jɛkulu ye min kan ka kalataw labɛn tolo ko a ma se ka bila waati la ko wa ko sariya minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan ayiwa sariya ninnu ni organique unique tɛ ɲɔgɔn ye kosɛbɛ u tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ Musa Mara y'a jira k'a fɔ ko kura ko n'i y'a lajɛ an ka marabolow kɔnɔna la tolo ko yanni san 2022 in ka ban a k'a bɛna fɔ marabolo ninnu caman bɛ yen jamana baara yɔrɔba minnu kun kan ka segin yen n'o layidu tara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o ma se ka kɛ o mana bɔ yen nɔ a y'a jira k'a fɔ ko constitution min n'o bɛ ka yɛlɛma sisan ayiwa ko référendum o bolodalen bɛ ka bila mars kalo la Musa Mara ko a kɛli bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ k'a kɛli bɛ sɔn ka gɛlɛya ko ale bɛ min ɲini sa ayiwa sigafɔ dɔ de ka boloda tolo jamana ɲɛmɔgɔw ani politiki tɔnw kalo o kalo walasa an ka se ka ɲɔgɔn faamuya jamana taabolo la ko wa o dun ye kɔrɔtɔ ko de ye dɛ o man ka bila ka sumaya o y'ale ka fɛla ye min ye Maître Muntaka Tall Maître Muntaka Tall y'a jira k'a fɔ ko an bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ fo Mali ko fo Mali ɲɛmɔgɔw ko ma baara kɛ ko fɛn bɛɛ bɛ se ka fɔ fo o ko n'i y'a lajɛ jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tolo n'i y'a lajɛ bɛɛ y'i ka danbe ani ka jamana kanu ayiwa bɛɛ de y'o makaran Musa n k'a fɔ Maître Muntaka Tall ale ka kuma ye nin ye a y'a jira k'a fɔ fana ko maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tolo bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ cɛ kelen ye janvier kalo tile 14 tolo k'a jira diɲɛmaa la k'a fɔ k'u bɛ finitigiw kɔ k'u bɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔ ko san 2022 k'a kɛra san ye ayiwa san min bɛ yen ni baara belebelebaw kɛra jamana kɔnɔ ka daminɛ assise nationale de la refondation ka taa se malikura baara cogoyaw ma ani n'i y'a lajɛ tolo min ye EJ ye autorité indépendante de gestion des élections conférence sociale min n'o kɛra baarakɛlaw tɔgɔ la Maître Muntaka Tall y'a jira k'a fɔ ko min ye Kodiwarikaw ka finitigi maa 49 minnu bɛ yen ni maa kun t'a dɔn u ka fɛla ye min ye u kun bɛna min kɛ Mali kɔnɔ yan ala kelen pewu de b'a dɔn Maître Muntaka Tall y'a jira k'a fɔ olu tɛgɛ tara tolo nin bɛɛ ye furanjɛla fanga maaw ka jija ye Maître Muntaka Tall y'a jira k'a fɔ fana ko
ko jamana denw bibi na jigiba de b'u yɔrɔ sabu ko kalata minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda don nataw la maître Mundagatali y'a yira k'a fɔ ko EJ min bilala sen kan ko laɲini ba kun ye EJ de sigilen sen kan ko wa laɲini sɔrɔla koyi wa EJ bɛna ka baara kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na maître Mundagatali y'a yira k'a fɔ kalata minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda k'a dan b'a la kalata ninnu a bɛ sɔn ka kɛ jɛlenya la a bɛ sɔn ka kɛ i n'a fɔ a laɲini don cogo min na ko wa jaabi ɲumanw olu bɛ sɔn ka sɔrɔ a ko kɔnɔna an ka laɲiniw ye k'o kɔfɛ min bɛ tali kɛ cour d'assises de Bamako yɔrɔ ale ye Korowalikaw ka finitigi maa 46 in a ye olu ɲangi tolo ka ɲangini yɛrɛ da u kan an bɔtɔ san 2022 in ale kɔnɔna la yan'an ka bɔ lesɔr kɔnɔ ale ye finitigi kelen ninnu ka kuma tolo an tɛ se ka bɔ lesɔr kɔnɔ fiyewu n'an ma an da don a la lesɔr y'a yira k'a fɔ tolo ko finitigi ninnu u ɲangina dɛ u ɲangina maaw k'u sigi bɛ ka min kɔnɔ a ma k'o ye dɛ o de la n'i y'a lajɛ tolo ko finitigi maa 46 min filɛ nin juma tɛmɛnen na tolo n'i y'a lajɛ ayiwa cour d'assises min filɛ nin ye k'a ye maa 46 in a y'u ka kiiri a y'a tigɛ kiiri in tigɛlen kɔfɛ tolo ko san 20 n k'a fɔ san 20 o de dira u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma san 20 in na tolo miliyɔn 20 o de dara finitigi maa 46 in yɔrɔ muso 3 bɛ yen olu kun bilala ka taa so nka a fɔra k'a fɔ olu si kaso tolo olu bilala o de la ko nka miliyɔn 10 olu kan ka o sara tolo ka se ka kuma in ka a dafa l'indépendant an bɛ don ale kɔnɔna la l'indépendant fana y'i da don o kuma kelen in na a y'a yira k'a fɔ ko finitigi maa 46 min filɛ nin tolo yɔrɔ an y'a fɔ sisan san 20 de dira u ma maa 3 tɔ minnu bilala ka taa si kaso o dira olu ma l'indépendant y'a yira k'a fɔ ko maaw kun sigin bɛ ka colonel Asimi Goyita ka yafa deli de kɔnɔ n'o ye grâce présidentielle tolo décembre kalo tile 31 min ye Alassane Dramane Ouattara ye CEDEAO loni n'o ye diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen ka tɔn ye ani maliden dɔw tolo k'olu kun jigi kun dan b'a kan k'a fɔ ko Korowalikaw ka finitigi maa 46 in minnu minɛnen bɛ kabi juillet kalo tile 10 san 2022 Mali kɔnɔna la yan tolo maaw kun jigi dan b'a kan k'a fɔ ko yafa bɛna kɛ ninnu ma jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ale ka san kura foli la maaw kun sigin b'a kan k'a fɔ ayiwa a bɛna i da don finitigi maa 46 in ka ko la wa k'a bɛna yafa deli k'u fɛ nka tolo hala ma tɛmɛ u fan fɛ hala dama don a la a da yɛrɛ ma don a la tolo n'i y'a lajɛ l'indépendant ka fɔ la ko nka ale da ma don a la nka Alassane Dramane Ouattara ale kɔni ka sankura foli la a ka jamanadenw ye ale ko a ka miirina o bɛ ni finitigi ninnu minnu bɛ yen kabi juillet kalo tile 10 san 2022 tolo n'u minɛnen bɛ Mali la yan ko wa k'a jigi dan b'a kan k'a fɔ u na segin ka taa u ka jamana kɔnɔ kɔni o bɔra a la o tolo n'i y'a lajɛ l'indépendant ka fɔ la Alassane Dramane Ouattara ko maa minnu bɛ yen n'olu ye wulikajɔ kɛ walasa ni finitigi ninnu kuma bɛ se ka kɛ a ko la i n'a fɔ Togo jamana ɲɛmɔgɔ in Faure Esozimna Ɲasimbe k'o kɛra sababu ye muso 3 ɲɔgɔnna olu bilala ka taa nka tolo kun jigi da mɛ min kan n'o de ye k'a fɔ yɔrɔ Korowalikaw ka minisiri damadɔ olu kun nana ka kɔn biɲɛ kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ ani bɛnkan dɔw tɛmɛna u ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ nka tolo sariya ye sariya ye maa tɛ se k'a fɔ sariya ma taa yen fɛ dɛ sariya b'a yɛrɛ bolo Mali sariya tolo a ka d'a ye cogo min na sariya b'a fɔ cogo min na a y'a kɛ ten a ye sariya in tigɛ sabu bɛɛ kun jigi dalen bɛ a kan k'a fɔ hali n'a sɔrɔla Mali sariya ye a ka baara kɛ nka ko jamanakuntigi ale de bɛ sariya bɛɛ lajɛlen sanfɛ san laban foliw la jamanakuntigi ye ko a na yafa kɛ ninnu ma nka a ma kɛ ten dɛ tolo u n k'a fɔ san 20 kaso o dara u kunna muso 3 in olu kɔni bilala u si kaso la u ka kiiri tigɛra k'a sɔrɔ u tɛ yan tolo kunnafoni de ye nin ye dɛ l'indépendant ka kunnafoni don an bɛ to l'indépendant kɔnɔna la tolo a y'a yira k'a fɔ halisa ko min bɛ tali kɛ
Pemi Mali kosɛbɛ i b'ale dɔn awɔ Pemi Mali a ko a ɲɛna a ka baarakɛlaw ma ayiwa a ɲɛn'u ma sabu min ye so ye kosɛbɛ so 100 ɲɔgɔnna ko minnu ma ko type F4 F3 kosɛbɛ ko a bɛn'o jɔ a ka baarakɛlaw ye kosɛbɛ tolo n'i y'a lajɛ a bɛ se miliyari 2 ani miliyɔn 500 n'a kunkanfɛn de ma kosɛbɛ ni baarakɛlaw bɛɛ tun b'a kɛ tiɲɛ la Pemi Mali maaw nin ye tare mais ne bolo n tɛ fasiri ka kuma ye dɛ tolo baarakɛyɔrɔ ba fɛn fɛn bɛ Mali la yan kosɛbɛ logement sociaux ko in u k'a dabila yɔrɔ dɛ ne bolo dɛ parce que logement sociaux furadama kaba waati dɔ bɔra a la nanbara de b'a ko la wa fantan t'a sɔrɔ fana tiɲɛ la o ye logement sociaux ye a ma dabɔ kama sisan ni baarakɛyɔrɔ ba fɛn fɛn bɛ yen e b'i ka baarakɛyɔrɔ maa hakɛ dɔn kosɛbɛ jamana b'i dɛmɛ awɔ jamana bɛ wari d'i ma awɔ i bɛ taa terrain dɔ ɲini walima i bɛ taa yɔrɔ dɔ ɲini kosɛbɛ i bɛ so jɔ i ka baarakɛlaw ye dɔɔni dɔɔni soko in a fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la n'a dir'i ma n'a y'i ja tolo a di den ma a di mɔden ma n'a y'i ja maa ma ka di e k'a d'o ma a kɔni dira e ma awɔ a bɛ d'i ma baarayɔrɔ tɔgɔ la ni maa min ye ja a d'o ma kosɛbɛ logement sociaux nana kun min kama tolo a ma k'o ye bon mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn kunkolo fara nɔfɛ kosɛbɛ yurugu b'a ko la a bɛ di maa min n'a man kan kosɛbɛ wari bɛ ko e bɛ taa mun fɔ logement sociaux ye a ɲininkali kan dɔw yɛrɛ b'a minɛ k'a bila location na a ɲininkali kan o n'a ɲɔgɔnna caman kosɛbɛ alors que dɔw mago b'a la bon nin min filɛ nin n bɛ don fasiri kɔnɔna la kosɛbɛ l'indépendant y'a fɔ ko Pemi Mali kosɛbɛ tolo ko nin waleya in ni a birikiden fɔlɔ yɛrɛ dara o kɛra juma tɛmɛnen décembre kalo tile 30 yɔrɔ min n'u kama ko Samanko kosɛbɛ tolo Samanko ko in yɛrɛ bonya kama minisiri min bɛ an ka nafoloko kunna n'o ye Alfuseni Sanu ye ale tun bɛ a kɛnɛ ka ye kosɛbɛ tolo so minnu filɛ nin n'o kama ko type F4 F3 ka dilan ka di baarayɔrɔ ma n'o ye Pemi Mali baarakɛlaw ye kosɛbɛ ko société dɔ bɛ yen n'o kama ko Sélection IMO ale de bɛna baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kosɛbɛ a tina mɛn ko ye tolo kalo 12 dɔrɔn u k'a teliya san kelen o b'a sɔrɔ san wɛrɛ ɲɔgɔnna kɔni san kura min bɛna kosɛbɛ Pemi Mali baarakɛlaw u bɛ sɔn ka taa don u ka so kuraw kɔnɔ i ka maa bɛ yan ayi n ka maa tɛ yen n ka maa tɛ yen ayiwa n ka maa tɛ yen nka ala ye masa ye kosɛbɛ ala ye masa ye tolo ni fasiri l'indépendant an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la an b'a fɔ Pemi Mali baarakɛlaw ma kosɛbɛ k'u félicitations tolo an b'a kuncɛ ni min ye o ye farikolo ɲɛnajɛ ye kosɛbɛ min bɛ tali kɛ bololandolatan ko min ye Jean-Claude Sidibe kosɛbɛ tolo e ko ale ma sugandi ka kɛ bololandolatan ɲɛmaso n'o ye Fédération Malienne de Basketball kosɛbɛ ko ale sugandira ka kɛ o ɲɛmɔgɔ ye o kɛra juma tɛmɛnen décembre kalo tile 30 dunanjigiso dɔ la an fɛ yan nɔ kosɛbɛ a kɛra u ka sigi min n'u kama ko session o 19nan kosɛbɛ o 19nan min n'o kɛra maître Jean-Claude Sidibe tolo ko a sugandira kosɛbɛ n'i y'a lajɛ ko maa 9 de bɛ yen olu de tun kan ka sugandili kɛ kosɛbɛ maa 9 la maa wɔɔrɔ ko an bɛ Jean-Claude Sidibe fɛ tolo n'i y'a lajɛ kosɛbɛ ni maa cayara ka tɛmɛ maa min bɛ yen n'o ma sugandili kɛ ko maa min cayara o de ta bɛ ta kosɛbɛ o de la Jean-Claude Sidibe maître Jean-Claude Sidibe tolo ko bi ale kɔni kɛra bololandolatan o fédération ɲɛmɔgɔ ye kosɛbɛ n'i y'a lajɛ maa min don a fana a fɛlen kun don dɛ sabu maa min don maa caman de y'a ɲini a fɛ kosɛbɛ yɔrɔ a kun ye fédération ɲɛmaaya kɛ o san 2014 kosɛbɛ ani san 2017 a tilala ka kɛ ministre farikolo ɲɛnajɛ ministre kosɛbɛ bi n'a fɔra k'a fɔ Jean-Claude Sidibe a segira ka na Fédération Malienne de Basketball ɲɛmɔgɔya la kosɛbɛ tolo o b'a yira k'a fɔ tiɲɛ na a ye baara min kɛ tɛmɛnen la kosɛbɛ baara de ɲɛna n'o tɛ ni baara kuma ɲɛ tolo a kun tɛ wele bi maaw de welela kosɛbɛ ka Jean-Claude Sidibe sɛgɛrɛ a fɔ a ɲɛna ko an mago b'i la kosɛbɛ na an ka fédération ɲɛmɔgɔya la o ɲɛmɔgɔya sigi de kɛra tolo Jean-Claude a taara hali a ma kɛ ni kuma caman ye nka dɔw bɛ olu ma jɛn n'a ye dɛ dɔw bɛ olu ma jɛn n'a ye a kun b'a ni maa min cɛ kosɛbɛ tolo ni a ye saraba ta ka bɔ o ɲɛkɔrɔ kosɛbɛ tolo o ko k'ale ma jɛn ni a ye n'i y'a lajɛ e k'o yɛrɛ labɛnnen tɛ ka taa ni ko in ye sariya ale ɲɛ ma wa u y'a fɔ
walasa tolo n'i y'a lajɛ ko min bɛ tali kɛ Mustafa Touré président de la section basketball Stade Malien ko a bɛna fɔ ko in b'ale de Jean-Claude cɛ bi sabu ko a y'a yira k'a fɔ a ma jɛni nin ko in ye a ma jɛni kalata in ye ko wa ko a bɛ sɔn ka jaabi in a b'a ta ka taa n'a ye ayiwa sariya ɲɛkɔrɔ ka taa yira k'a fɔ ko maître Jean-Claude ayiwa ko a taara cogo min na a ma bɛn ale ma n'i y'a lajɛ ale ni Sulemani Kulubali tɔgɔ dɔ u bɛɛ lajɛlen de da bɛ file kelen na ka taa se Alkaya Touré ale fana bɛ FIBA la Musa Touré ayiwa arbitre international ani Sulemani Kulubali tolo ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ fankelen fɛ ko maître Jean-Claude Sidibe a taara cogo min na k'a ma bɛn u ma Amadu ni kɛnɛ kelen in kan maa dɔ ye ɲininkali dɔ kɛ nka n b'a walanwalan a ko i n'a fɔ i ye maa 9 ko kuma min fɔ a ko maa 9 o bɛ se ka jamana bɛɛ lajɛlen représenter cogo di n ko u m'a faamu de min ye ligiw ye Mali région fan 14 bɛɛ lajɛlen a ligi bɛɛ lajɛlen de b'i ka maa kelen kelen ci ka na e min cira donc o b'a yira ligi 9 de bɛ yen kosɛbɛ e min cira i tɛna kuma Amadu tɔgɔ la dɛ i ni fɛn dɔ de bɛ na min b'i wele ko mandat o min b'i bolo i ka ligi maaw ko i ka kala ta karisa ye olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni olu m'a faamu u m'a faamu k'a sababu kɛ maa 9 ko fɔra dɔrɔn olu kɔni a bɛ basket kɛ la san joli a bɛ fɛn bɛɛ ɲɛdɔn n'a fɔra k'a fɔ ko maa 9 ligi tɔgɔ la maa bɛ bila ka na ligi tɔgɔ la aw tɛ sɔn o ma o bɛ kɛ cogo di bon ne yɛrɛ tun bɛ n yɛrɛ ɲininka n ko u banna a ma cogo di kosɛbɛ parce que n'a fɔra k'a fɔ majorité sɔnna maa ye kosɛbɛ aw tɛ sɔn o ma nin ko kɔni banna Jean-Claude kɛra président lɛdi fana tolo an b'a bila yan ni Ala sɔnna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini gafe kuraw mana bɔ an nana o lakale ladira kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn san nin y'a gafe fɔlɔ ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'an mɛn ka nin baara in kɛ tolo fɛn kana bɔ an da fiyewu fɛn min bɛ yen ni o ye nkalon ye walima o ye baasi ye sabu min mana bɔ an da tolo n'o ye baasi ye o kɔrɔ ye ko an m'an ka baara kɛ nka ni Ala sɔnna an na an jija tolo min kalifara an na ko baara kɛ ladira kɔnɔna ma sankura hɛrɛ Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka laɲiniw sabati Ala ka baaraw jidi Ala k'an kisi min ye an sɔrɔ san 2022 kɔnɔna la k'a n'a cɛ janya foot a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ